ɲininkali dɔw kɛla dɔnni sira kan wa dɔnni min ko don wajibi dɔnni tɛ n'o tɛ wajibi dɔnni o fɔra ka ban dɔnni min ko don adamadenw aw ni ne bɛ yan cogo min na diɲɛ fan wɛrɛw fɛ mɔgɔw mago sirilen don ne la diɲɛ jamanaw bɛɛ la o de kama an bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ yan nka ne yɛrɛ ka baara ye min ye dugukolo sanfɛ mɛ baara min bɛnna diɲɛ kun dalen don ne ka fɛn min na bi san 32 o ye mɔgɔ magoɲa de ye o mɔgɔ magoɲa ye dɔnni a ti sɔrɔ f'a k'a sɔrɔ i ni mɔgɔw fana jɛra a kan i y'a kɛ dɔw ye maa i tɛ se ka bɛɛ magoɲa nka i na dɔ magoɲa o tuma na diɲɛ ye ne ko ladɔn interinɛti sanfɛ diɲɛ jamanaw bɛɛ la yanni n ka se nin sigiyɔrɔ in na yan o de ye n ka baara ye télévision so la wa dɔnni min don ala ye min sɛbɛnna o ye dɔnni min kun bɛ diɲɛ kɔnɔ n'a bɛ ɲini ka tunu maaw bolo a dɔnni bɛ ɲini ka tunu ni kun ye duɲuman fɛn o fɛn ye i b'a sɔrɔ maa hakilima dɔ b'a du kɔnɔ a tigi bɛ se ka dɔnni saba fɔ ka tugu ɲɔgɔn na kana nin kɛ nin man ɲi kana nin kɛ nin man ɲi n'i ye nin kɛ nin ka ɲi o ye maadefiya tile ye ni tile tɛ adamadenya la ala kun di maa da ka hakili d'a ma ne bɛ hadamadenya la wani wɛrɛ minnu bɛ yen komi an y'a fɔ aw ye ka taa jamana dɔ la n'o ye Côte d'Ivoire jamana ye taama ye n burankɛ a ye latigɛ kɛ yen an kan ka taga yen mɛ kow cɛyara anw ni jamana min kɔnɔ bi a kuma cɛyara tile 2 in nɔ dɔɔnin anw t'a dɔn ni ko bɛ yen mɛ an t'a fɔ ni ko fana kɛ maa kan ka k'i sigi k'i basigi i ka denbaya kɔrɔ nin waati in na n'i bɔra ka taa jamana wɛrɛ a ye komi n'i donna du wɛrɛ kɔnɔ i bɔra i fa du min kɔnɔ n'a datugu ye bon jamana kuma cɛyara dɔɔnin an t'a fɔ ko bɛ yen ala kɔnɔ ko kɛ Mali kɔnɔ nka an dɔgɔya ne ka dɔnni bɛ min jira n na malidenw Mali faamaw Mali ɲɛmaaw Mali jagokɛlaw silamɛw u ka jɛ dɔrɔn u k'u bolo di ɲɔgɔn ma u ka dusukun kɛ kelen ye u ka yafa jɔyɔrɔ dɔw kɔ ala kama u ka yafa jɔyɔrɔ dɔw kɔ jamana in hinɛ kama n'o kɛra u bɛ bɛn ko la n'o kɛra u bɛ bɛn fɔ la o tuma na taama min n'an tun y'a daminɛ an bɛna taa Côte d'Ivoire bi an ye taama in bɔ a kɔ fɔlɔ an m'an sigi bari u bɛna fɔ mun bɛ Mali kɔnɔ ne t'a dɔn n t'o fɔ mɛ ne yɛrɛ ni n ka faso kanu ala ye dɔnni min di yan o kama min sigi Mali bɛ suma ne ɲɛna taama in bɛ bɔ a ma fɔlɔ dɛ taama in bɛ bɔ a ma n'an donna wale du wɛrɛ kɔnɔ ni da tugura o ye kojugu ye minnu bɛ se k'a di ko bɛɛ gɛlɛya an k'an bɔ don an fa du la k'a sɔrɔ a kuma ka ca an m'an sigi k'an fa du kɔnɔ a ka suma ala ka Mali suma ala ka Mali suma ɔ bi hadara kan ka kɛ wazifa kan ka kɛ mɛ an balimaw nana u nan'u ka ɲininkaliw sɛbɛn o tuma na a b'a sigi a bɛ an filɛ ɲɔgɔn na ne telefɔni bɛ min bolo n'i ye min sɔrɔ k'o sonya bi min ma k'aw ɲɛna fɔlɔ o bɛna k'a ɲɛna bi Seko Amadu yɛrɛ ye min ye o de bɛna kɛ bi nin bɛ kɛ dogo la aw t'a dɔn a b'a ye tele la de ɔ bi ta ti Mohamɛdi Jara ni bɛɛ b'a fɔ Sefula ɔ Sefula de filɛ nin ye TV Zahara la Sefula ni de don o tuma na an bɛna baara in ladon
ama lajɛ baga Mali kɔnɔ Mali kɔ ka fɛn fɛn sɔgɔli bɛ Senfila Media bɔlɔlɔw sira fɛ ka taa se Dɔfatu Media siraw fɛla la ani Sababu Ɲuman Media a bɛɛ lajɛlen sɔgɔli bɛ yan bi a bɛɛ lajɛlen bɛ direct la k'an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo ani maa caman bɛ sɔgɔli b'an na bi min ye Seko Amadu Sidibe a ka zawiya kɔnɔ Seko Amadu yan'an ka don an ka ɲininkali kɔ i salamu aleykum. Wa aleykum salaam. Baasi t'an bɛ Ala fo. A kɛra faama ye. Seko Amadu i kanubaga bɛ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen la a ka di i ka folikan ani i ka lasiralikan ka ɲɛsin u ma an ka sɔrɔ ka don an ka ɲininkali kɔnɔ. Ayiwa alhamdulilayi. Bisimilahi rahmani rahim. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Sheikh Ahmadu Sidibe Bangogo Malila Bamako Mugula Farada Zigiro Bebe Yama Ami Ala Foka Barkada Malivya Sababu Ala Yediye Do Sabu wa Ala Bidiye Uri Sabu Shukura Sababu Ala Yediye Sababu Fui Sabu Dande Armadeya Sabu Niya Nyeni Ma Nyeso Amanga Lugo Fuje Jamana Bela Kerengere Nyala Kodwarekaw o kɔfɛ Faransikɛw o kɔfɛ Espagnekaw ani Italikaw ka Amerikikaw fana fo Sheikh Ahmadu Sidibe don maliviya ye tile ye Ala sallallahu alaihi wasallam a fɔ silamɛw a ye ba ɲuman ɲini an k'a bila den ɲumanw ye denw di ni ba minnu ye a y'a ba ɲuman ɲini an k'a bila denw ye a ko n'o kɛra aw bɛ wasa a fila fila in kɔnɔ Ala y'o kɛ cogo di su y'a damo yɔrɔ ye wa tilefɛla y'a damo waati ye Ala ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ o kɔfɛ tilefɛla ni su o bɛ taama fɛn min kɔnɔ o bɛ taa dɔn ko tile 7 de kɔnɔ o dɔn ko tile 7 o min filɛ o ye Ala y'o da ka hadamaden kɛ o ye mɛ o ka haya bɛ bɔ jumɛn na o ye suratu fatiha n'a bɛ f'o ma ko basumala o basumala in dalen don k'o kɛ haya 7 fana ye donc maa ye 7 ye o maa 7 ye dɔw ko tile 7 kɔnɔ n'i ma kɛ samedi den ye i bɛ kɛ dimanche den ye wali lundi wali tarata wali araba kuranɛ kɔnɔ n'o ye bisimilahi ye o tuma adamaden kelen kelen bɛɛ ka dali bɛ nin kɔnɔ i bɛ sɔrɔ min kɛ diɲɛ na a b'o de kɔnɔ adamaden bɛ koli min kɛ diɲɛ kɔnɔ a fana b'o haya 7 in kɔnɔ maa tɛ yen k'i ka sɔrɔ kɛ fatiha kɔnɔ a bɛ f'o ma ko basumala n'a fɔra bi min fɔra bisimilahi ko fɛn o fɛn n'i y'a sinsin i b'a sinsin Ala kɔrɔ Ala de b'a juru minɛ k'a jɔ o de ye i b'a fɛ diɲɛ kɔnɔ a y'o bɔ danfɛn bɛɛ lajɛlen ye arahimi o tuma maa minnu ye ale Ala bato o tuma o hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen bɛ olu ye alhamdulilahi tando bɛ Ala ye maa dɔw ka haya de ye ten ma ka kɛ Ala jugu i b'a ye a ka sɔrɔ de bɛ nana o ko in bɛ n cogo la Maliki yawmi diini o ye sara don ye sara don o de ye maaw ye maa minnu man kan ka maa ɲɛjija o tuma na i bɛ t'o dɔw sɔrɔ olu bɛ kɛ bakilu u bɛ ban Ala ma n'i ye hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ sa o hɛrɛ b'i jɛnsɛn i y'a kana a bɛ dogo i y'a kana sa ye an bɛ Ala bato ka dɛmɛ ɲini a y'a sɔrɔ o bɛ yɛlɛma k'o kɛ bolisɔnɛ o tɛ Ala bato fiyewu donc o ka ko bɛ ɲagami ɲɛ ti sɔrɔ o ma o kuma se fila Ala ye dali kɛ nin cogo la Ala k'o la a ko kalaka samawati wal ardi wa ma bainahuma fi sittatin yawmin a ko ne Ala ye sankolo da ka dugukolo da fɛn min b'a ni ɲɔgɔn cɛ k'o da a ko ɲa dagɛlɛn dɔw bɛ n'a fɔ ko Ala ye nɔnɔ turu dugukolo kan ka sankolo gulo a m'a kɛ ten dɛ a ye sankolo fɔlɔ gulo min ka na laban dugukolo kɔnɔ hɛrɛ min b'o ni ɲɔgɔn cɛ ni k'o bɛɛ lajɛlen kɛ e b'o la ne b'o la sɔrɔ o sɔrɔ bɛ diɲɛ na o bɛɛ lajɛlen bɛ o la Ala sɔrɔla k'o kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ k'a tilara a la ko k'a bɛn don jumɛn ma a y'a daminɛ don min o filɛ nin ye o ye dɔnni jumɛn ye a daminɛna dimanche ka taa ntɛnɛn ka taa tarata ka taa araba alamisa a banna la ka bɛn don ma o ye juma ye samedi tɔgɔ ma f'o la o tuma na samedi tɔgɔ ma f'a la mun na kuma dɔw la samedi den dolo bi don dimanche den kan waati dɔw la samedi den dolo bɛ segin ka na don juma la o tuma samedi den ka ko ti basi hali ni seba ye i b'a sɔrɔ a hakili ma sigi n'i ye den wolo samedi waati dɔ la sigasi t'a la hali n'a kɛra tile kelen fa ka don a la ka kɛnɛya fa bi don a la olu bi wuli a b'a janto la
o tuma na sa ni bɛɛ lajɛlen fɔra dɔnni kɔnɔ k'a jira hadamadenw na an ka mago ɲɛ n'a ye nka ni dɔnni kɛbaa dɔgɔyara ni ala m'a di maa min ma o tigiw ayiwa ni a bɛ maaw la maa minnu ye dɔnni in dɔn walasa a ka se ka dɔ sɔrɔ a la hadamaden mago ti ɲa nin ka ɲi nin ma ɲi f'i k'o de dɔn n'a bɛɛ kɛra an k'a kɛ ten min mana bɛn a ye o tuma diɲɛ bɛ wuli joona o tuma na sa ala ye dali kɛ nin cogo la nin de ye waatiw ye o waati wɔɔrɔ min fɔlen filɛ dali in daminɛna don jumɛn n'i t'o dɔn o ye dimanche don ye ne maa min b'i ka so dɔn i ka so kura n'i b'a somasema daminɛ n'i y'a daminɛ dimanche i n'o so dɔn k'o ban i ti dɛsɛ o la o ye masa solomana ka don ye masa solomana min n'a kun bɛ wuli sokɛ kɛmɛ falen kuntu ni ma jaalu la n'a sira yɔrɔ o yɔrɔ n'a bi taa a ti gɔlɔ bɔbɔ gɔlɔ minnu bɛ turu ka so ni faliw sira a la a bɛ kun ye sanu bi o solomana ye o de ye dimanche den ye maa min ye fanda kadijatu ani awa fatumata ani minɛta olu de ye dimanche denw ye i b'a sɔrɔ furu kɔnɔ olu de bɛ se hali ni se bɛ kɛra i cɛ ye i b'a sɔrɔ ale b'i ka fali bi o ko dɔw ye dakan na o tuma na sa o dimanche min filɛ n'i b'i ka furu taama kɛ n'i y'a daminɛ o la fana a daminɛ o la o walima i y'a laban alamisa la o bɛɛ lajɛlen ye kelen ye dimanche de ye furu taama o de ye sokura jɔdon fana ye ni maa min bɛ yɛlɛma i ka sokura kɔnɔ dimanche tile bannen i bɛ yɛlɛma a kɔnɔ k'a dugu jɛ ntɛnɛn ni maa min bɛ taa jagominɛnw da k'e bɛna commerce kɛ i b'a daminɛ ntɛnɛn n'i y'a daminɛ o la o butigi tɛ bi fiyewu wa o tɛ datugu wa i ka o jagominɛn ti bi fana o tuma na ni maa min b'i kun di ala ye dali kɛ don ninnu na tarata o ye nafolotigiw ka don ye maa minnu ye miliyardɛriw ye diɲɛ kɔnɔ ala bɛ tarata den caman kɛ o de ye n'i b'i kun di olu fɛ hali n'i t'u ka don dɔ ye i tɛ sa n'i ma kɛ nafolotigi ye n'i tora k'i kun di lɛndi ni denw min fɛ ni denkɛw don wali denmusow don i ti sa fiyewu f'i den ka ba pewu k'i kelen sigilen don n'i b'i kun di o la a kɛra sumayɔrɔ o sumayɔrɔ ye i ka tɛrɛ ye k'a to tɛrɛ tɛ kun di don ye o bɛ maa ka du yɛrɛ kɛ o tuma tarata o de ye don ye i b'i kun di o la n'i bɛ taa fini bila kalayɔrɔ la i bɛ taa bila arabadon n'o kɛra o fini b'i fara i bɛ kura wɛrɛ sɔrɔ bana t'i minɛ foyi t'i sɔrɔ o tuma na sa o ye araba ye dɔnba ye nabila musa ani isa ani mariyama ani hawa olu maa naani min filɛ olu bangera ka bɛn don kelen in ma o tuma araba ye don ye n'o b'a fɛ ka masakɛ min bi n'u y'a daminɛ ka taa ka se araba ma u fanga bɛ sa maga ko in bɛ nin cogo in diɲɛ tɛ kunfɛ ko ye alamisa ye don min ye alamisa don o de ye saraka bɔ don ye dugawukɛ don don alamisa don ye dugawukɛ don ye k'a daminɛ alamisa 11h ka taa bila 13h ni 13h30 sera dɔrɔn a jɔ dugawu datugura n'i ye baara o baara kɛ o kɔnɔ sa u ti jaabi de alamisa don a y'a ja dugu la o tuma na alamisa don n'i ye saraka da fɛn o fɛn kan o don ka ala wele n'a ye ala k'o jaabi bolo o tuma juma don saraka bɔ don yɛrɛ de y'o ye ka saraka da fɛn ka alamisa k'a fa juma 9h n'i y'o kɛ kaban saraka jaabi la a b'a janto yen maa o maa b'a fɛ k'i ka ko ɲɛɲini nin y'a tɛmɛsiraw de ye hadamadenya ye tɛmɛsira de ye sefula i bɛ se ka ɲininkali kɛ. a diyara n ye Seku Amadu Sidibe ni Jango Bani ko Amadu an n'ale bɛ ɲɔgɔn fɛ mandiya tana je pense que a kuma ni olu kan kun kan ka di don min na kan ka baara min kɛ don min na baara dumuni fɛnɛ bɛ yen ni a baara ma kan ka kɛ a don min na je pense que a walawala de o bɛɛ lajɛlen Seku Amadu ɲininkali ka ca mais jɛmɔgɔ ɲɛ b'i la nin wagati la ani san na sifin Ivoirien caman kun jigi dalen b'a kan le 29 Seku Amadu bɛ na taa Abidjan Dugumakolo sanfɛ ka taa hadamaden mago bila sabu jamana caman mago b'i la a tile 3 ye bi a bɛ lamaga mɛ a tɛ bi mɛ n bɛ ka fɛn dɔw ye ne tɛna taa fɔ faamaw ye ɲɛ bɛ nin na o mɛ ne bɛ se ka min la ye k'o de kɛ jamana in sisan nɔ ma ne ti bɔ ka Mali to tan f'a ka suma wa a bɛ suma o de kama Abidjan daga an y'a bɔ a ma fɔlɔ o dira Ivoirien ma fɛn o fɛn bɛ taga ye n'a bi awa n'an kun bɛnna kan k'a fɔ a bi kɛ nin hakɛ la an y'o bɔ a ma ni min ye wele kɛ fɔgali la ni ala sɔnna an bɛna cogoya f'i ye o tuma Abidjan ta kɔni o tellement bɔra a ma. ça veut dire k'a yira Abidjan kaw bɛɛ la Ivoirien bɛɛ la ko Seku Amadu ka Abidjan taga min kun bolo dalen o min Ivoire taga ye le 29 mars
ba bɛɛ a bɔra ma ka sababu kɛ mali bɛ jɔyɔrɔla min kɔnɔ nin wagati la ni ɲagaminen don a bɛ to a se baara min ka mali dɛmɛ n'a ye faso a tɛ faama dɛmɛ mɛ ale se ka mali dɛmɛ mali bɛ se ka kisi cogo min na ale bɛ to k'o baara lawaleya Sɔgɔmadu maa caman bɛna yɛrɛ ɲininka i tun ye wolodon ko fɔ ko bɛɛ lajɛlen bɛna wolodon sarakati fɔra i bɛna taa nɔgɔya dɔ k'u ye a nɔgɔya a bɛ ka kɔntine k'i to mali kɔnɔ a nɔgɔya bɛ kɔntinɛ ka to mali kɔnɔ ni ala ka jɛ an ma taa k'u wari mɛ dayɛlɛlen don ivoiriyɛnw ye nɔgɔya in bɛna k'u ye k'a sɔrɔ bɛ mali kɔnɔ ni min yɛrɛ bɛ na ayiwa o ka kɔntakite vocal la a ka na maa si kana n'a sɔrɔ wala mɛ n'i ye kɔntakite vocal la n bɛ se ka don i kɔrɔ i bɛ na cogo min an b'a f'i ye a bɛ k'o cogo la seyifu la an bɛ da don nin dɔw la a ko ni maa min n'i ye den sɔrɔ ni den min wolola kalo tile fɔlɔ i bolo tile fɔlɔ a ka farafin nkalon min n'a tigɛra a la k'a bɛɛ kɛ 31 ni 32 o farafin nkalon in o de ye ko ye wa dɔnni bɛ yen mɔgɔya bɛ sɔrɔ yen hijabu bɛ sɔrɔ yen de adamaden bange cogo la ni den min bangera farafin nkalon tile fɔlɔ a tile fɔlɔ 9 heures ka taa bila fɔ 15 heures waati an bɛ waati min na sisan ni den min sɔrɔla o la sigiw ka o den ti siri maa la diɲɛ kɔnɔ bilen yiri bɛ o la a kan ka yiri minnu k'o b'a la ni den min balola n'a wolola ka bɛn farafin kalo tile filanan fana ma a bɛnna don o don ma kana dɔ in filɛ bilen koyi o kuma na fɛ ka bɔ sɔgɔma ka taa bila lazara la o den fana o ti siri maa la nka ni den min bangela kɔnɔ ka bɔ lazara waati ka taa bila fitiri la o den bangela gɛlɛya kɔnɔ o ye awa ibilisa kɔnɔna ye bon n'i m'o ka ko ɲɛɲini hali ni ye alimami ye den minnu bɛ bɔ i kɔ ka kɛ suma ye o de y'o ye a b'a janto o la farafin kalo tile 3 ni den min wolola o kɔnɔ 9 heures kuma ka taa bila midi la o den o bɛ se ka kɛ suma ye o den fana bɛ se ka ban ala la o den bɛ se ka kɛ maa ye maa min kungo ka gɛlɛn kosɛbɛ wa i b'o ka ko ɲɛɲini kosɛbɛ farafin kalo tile 3 o kuma na ni den min bangela midi farafin kalo tile 3 k'a daminɛ midi ka taa bila fitiri la o den bangela nafolo cɛ n'i y'o ɲɛɲini sɛgɛn tɛ hali ba minɛ k'a to den b'a kɔnɔ a tɛ fa fana sɔrɔ o kuma ni den min bangela farafin kalo tile 4 k'a daminɛ awa sɔgɔma ka taa bila fɔ lazara sɛgɛn kɛ ni den min bangela kalo tile 5 o bangela ibilisa kɔnɔ ni m'o ɲɛɲini den min b'i tɔɔrɔ k'a daminɛ a bangeli ma fo ka taa bila a taamali walima a ɲɛnatigɛli ma a ka ko bɛɛ bɛ kɛ kasara kɔnɔ ten f'a bɛ taa to a bɛ to kasara dɔ la ten o tuma kalo tile 5 de ye i kan ka yiriw de bɔ o den sugu kɔnɔ n'o tɛ den t'i bolo fɔlɔ ni den min bangela kalo tile 7 sɔgɔma ka taa bila fɔ 15 heures o den bangela hɛrɛ kɔnɔ i y'a mɛn n'i y'o saraka o kɛra fɛn ye ni den min bangela kalo tile 8 k'a daminɛ sɔgɔma ka taa bila fɔ su inɛri waati o den kɔni o ye nafolotigi ye o ye faama ye o bɛ dalaja bɛɛ sɔrɔ kalo tile 8 a bɛ nagasa i bolo n'i ma gɛrɛ o dɔnbaw la sa den t'i bolo fana ni den min bangela kalo tile 10 o bangela sɔrɔ cɛ ma a bangela nafolo cɛ ma k'a daminɛ sɔgɔma fɔ awa fitiri o kalo tile 10 kɔnɔ n'i ye den sɔrɔ o kɔnɔ i kunna jara o tuma na an b'a lajɛ an b'o tɔ in to tan a ka ca dɛ an b'a tɔ to tan an bɛ taama don a la o tuma na kalo tile fɔlɔ n'i b'a fɛ ka taama kalo tile fɔlɔ i b'o taama kɛ sɔgɔma ka se midi ma i y'a faamu mɛ ni midi tɛmɛna k'i to so kana taama bilen n'o tɛ i bɛ taama i bi sara i ka teli k'a sidan sɔrɔ i ka teli awa ka bolifɛn bɛ tiɲɛ i ka teli ka kasara sɔrɔ o sira ko la n'i bɛ taa taama la kalo tile 2 o taama waati ye sɔgɔma ka se midi ma n'i bɛ taa taama la kalo tile 3 o taama waati ye tile 3 ye n'i bɛ taa taama la kalo tile 4 i bɛ taa sɔgɔma ka se fɔ lazara ma ni lazara sera i bɛ taama yen nɔ ni lazara kɔni y'i sɔrɔ so kana taa bilen dɛ n'o tɛ i bɛ si se la kungo kɔnɔ don n'i bɛ taa taama la kalo tile 5 kana taa sɔgɔma kana taa wula fɛ i ka taama bɔ o ma kana taa kalo tile 6 kana taa sɔgɔma kana taa tile fɛ kana taa wula fɛ i ka taama i bɛ taa sɔgɔma ka taa bila fɔ 15 heures
n'o kɔni ma sɔrɔ i fɛ 15 heures mana se k'i to so ka bɔ taama bɔ a ma kalo tile 8 i bɛ taama o la sɔgɔma ka taa bila fɔ lazara tɔɔrɔ t'i sɔrɔ i ka bolifɛn ti tiɲɛ wa o bɛ kɛ taama duman ye kalo tile 9 n'i wulila sɔgɔma fo ka taa bila fitiri la hali ni bolifɛn kura b'i bolo n'i ma jangɛ o bɛ t'i de taama ka di fo ka tɛmɛ kalo tile 11 o taama ye sɔgɔma ka bila 15 heures la kalo tile 12 o taama ye sɔgɔma ka taa bila wa lazara la kalo tile 13 o taama man di kalo tile 14 o taama man di kalo tile 15 o de ye taama duman ye kalo tile 16 o taama man di 17 taama ka di ka se fɔ 15 heures ma 10 ɲuman ye 20 o ye taama don ɲuman ye 20 ni kelen o ye ibilisa ye n'i taama na i tɛ foyi sɔrɔ ni gɛlɛya tɛ. Mɔgɔ caman bɛ ci wa gɔjitɔlaw si maa bɛ se ka a yɛrɛ kalite la ninnu sira fɛ an bɛ pirizibaw an b'a ye karo bɛ ka bin siraw caman fɛ gɔji sira mɔgɔ bɔtɔla bɛ segu kɛ la an b'a mɛn karo binna asidanbaw kɛra a bɛ tali kɛ nin don de kan. A wuli kuma a wuli kuma ale mɔgɔw don kuma na o de b'a kɛ o tɛ mɔgɔ ɲininka. Fɛn dɔw bɛ yen tile bɔtɔ a bɛ fɔ fɛn dɔw ma lakani u bɛ yɛlɛma fɔlɔ a dɔnni min kun d'an ka cɛkɔrɔbaw la ni donsokɛ wulila fɔlɔ n'a bɛ taa kungo kɔnɔ a bɛ taa don gabugu kɔnɔ a bɛ sɛba bugulen dɔ di a fa la n'a ye sɛba kɔdonnen fa min na labitani bɛ yen a tɛ bɔ ka taa yen ni sɛba kɔdonnen don sisan munugulafan bɛlɛ in ma a bɛ bɔ dɔrɔn ka yafa bɛla minɛ hali n'a mago bɛ yan a bɛ munumunu kungo fɛ sa de ni labitani bɛ fa min sɛba b'o dɔn ni sɛba taara bugu ka fan kelen da k'a ɲɛsinnen to labitani ma a bɛ na don k'o fan kelen ta ka bɔ fanw jɛrɔ ka na ci kɛnɛ ma k'a ji n'a m'o kɛ o fan kelen bɛɛ fa tɔ bɛ ci o kuma na n'o kɛra sa e bɛ wuli ka sɛba ye wa i b'o gɛn n ti sɛ ɲuman ye a b'a fa ci e b'a ɲɛdɔn de sɛba in bɛ min dɔn i t'a dɔn o fanin kelen in dɛ a bɛ fan tan ni kɔ a b'o ci a funteni b'o ci a ye fa in da k'a ɲɛsinnen to labitani ma a tun b'a dɔn o tuma na ni sɛba ye labitani ye a bɛ bala ka kule kpakpakpa ka boli ten a b'ale fa ci jagokɛla bɔ kuma mana dɔn mɔ i ka jago tiɲɛna n'i ka minɛnw ta dɔw bɛnna ni ne fɛn o fɛn ma o y'i ka jago hali ni miliyari b'i bolo hali ni zon bɛ taa minɛ la o bɛ kɛ ni nɛfɛri de ye n'a wuli dɔw bɛnna waati min ma fura foyi t'a la o kare tɛ se a se yɔrɔ la o bɛ bin ni maaw ye karetigiw c'est bon kunfɛ ko mɛ kare dama dama dɔ Mali kɔnɔ yan a kare tɛ wuli ka bɔ gari kɔnɔ fo ka ne wele sɛbo sisan n'o m'a fɔ dɔɔni walima sisan sera a ye wuli n'o wulila o bɛ taa hali kare kɔnɔ don o b'u fɛgɛfɛgɛ f'u se yɔrɔ foyi t'u sɔrɔ mɔbilibatigi dɔw bɛ yen u tɛ wuli fiyewu a bɛ fɔ kɔnfa de don mɛ ale b'i to kɔfɛ a bɛ ne wele seko n ka wuli n b'a fɔ bɔn ni ɛri mana se dɔrɔn wuli mɔbili kɔrɔ sira la yen a b'i kan se fila diɲɛ waati kɔnɔna wuli anw kelen bɛ ala ka danfɛn ye ala ye dali kɛ a ye fɛn min da danfɛnw na ala ka dali la o fɔlɔfɔlɔ tɛ adamaden ye koyi ala ye dali kɛ mɛlɛkɛw de la a ye dali kɛ jumɛn na a ye ni da ni sɛki mɛ fɛn bɛɛ lajɛlen la ala ye di kɛ wa dali kɛ wahada ni kelen pe a ye ni bɛɛ da ka bɔ o la dali kɛlen kɔfɛ a sɔrɔla ka adamaden sɔrɔya ka ni ka bɔ sɔrɔya cɛw cɛ ma ka sɔrɔ ka adamaden da ni ka sɔrɔ ka dali kɛ baganw na ka bagan kɛ bagan sɛki misi cɛ ni muso ɲɔgɔnmɛ cɛ o kumana fɛnw kɛra nin cogo la ka sɔrɔ ka sogomisɛnninw ni fɛnw walankata ka bɔ o cɛw la i komi basaw ni korow ni fɛnw ni kanaw ni fɛnw bɔra bama la cogo min ala ye dali kɛ tan a ye dali kɛ ka bɔ ni kelen na ala ye dali kɛ fɛn min na fɔlɔfɔlɔ o ye jumɛn ye o de ye bani hadamaden cɛman ye
cɛ dalen a sɔrɔla ka kulo la a ye galaka kulo in lajɛ ni k'o lajɛ k'a sɔrɔ ka Adama ka kuma kɔfɛ ala ɲɛnafin bɛ na ɲɛnafin bɛ la a ye galaka kulo in ne fosi o kuma na sisan awa de dala ka bɔ la a y'o dali min kɛ ni ka adamaden da cɛman k'a kɛ galaka 23 muso ni k'a kɛ galaka 24 ala ye dali kɛ adamaden dilalen k'a ban a denmisɛnnin ɲumanni foyi man di k'a bɔ maa o maa bɛ yen k'a ye ala sɔsɔ denmisɛnninw filɛ kɛnɛma sisan minnu ma ala sɔsɔ min ma ala sɔsɔ n'i y'a fɔ k'a ka nɛn bɔ sisan k'a digɛni k'a ka nɛn da la a nɛn bi s'a ma mɛ ne ni aw dɔ k'i nɛn da yɔrɔnin na ayiwa maa o maa ye ala sɔsɔ i nɛn tɛ yan sɔrɔ bilen mɛ denmisɛnninw nɛn b'a sɔrɔ dɛ. Seko nin ye dɔnni dɔ ye. Sebe. A t'a yɛrɛ to sutura la. Ni ko i b'i nɛn da la sisan i nɛn bɛ surunya ka nɛn bɔ k'a da k'a digɛni na tan a t'a sɔrɔ n'i y'a kɛ sisan i nɛn bɛ don i kɔnɔ mɛ denmisɛnnin dɔ n'o ko a b'a kɛ sisan min ti tiɲɛni dɔ fiyewu a nɛn bi da la sisan a nɛn da la i b'a su a fɛ. Adamaden ye dɔnni kun ye cɛ de ye adamaden ye dali kun ye cɛ adamaden dara ala fɛ k'a dilan cogo min n'a tora cogo rɔ baara ka ɲi taa kaburu kɔnɔ kaburu dɔ la yen maa minnu dalen bɛ kaburu kɔnɔ maa min ma deli ka tulonkɛ k'a si kɔnɔ fiyewu n'a su donna bilahi muso min ma deli tulonkɛ kɛ fa furu cɛ ma tulonkɛ kɛ fa furu muso a dara kaburu kɔnɔ n'a y'a fɛ samɛrɛ a bɛ n'a sɔrɔ a b'a cogo min. Seko. maa min kun bɛ ɲumanya kɛ n'a bɛ dunanw dɛmɛ dɔ fana bisimila ni ji ye yɔrɔ ye muso dɔw ka baara ye taa kaburu dɔ la i bɛ kaburu dɔw ye sanji mana na dɔrɔn i b'a kɛrɛ ta sɛmɛɲɛji fɛ i b'a kɛrɛ jɛni ye a kaburu tɛ wolo dɛ o muso kaburu tɛ bi o cɛ kaburu tɛ bi a bɛ komi dugu kɔnɔ dutigi min tun bɛ dunan dɔ bɔ a bɛ tominɛ dɔ bɔ ka bila ko dunan dugu bɛɛ bɛ ci tobo taga se dugu ciyɔrɔ la i bɛ taa tobo dɔ ye i bɛ so koko ni ɲɔ ye hali ni sanji na don la ka so a y'a jan dɔ na nin de ye dɔnniw ye dɔnni minnu bɛ yen n'a bɛ hadamaden nafa ɲininkali dɔ b'i fɛ. Seko halisa an bɛ to ɲininkali kɔnɔna la sɛbɛn i bɔra sɔgɔlen b'i la nin wagati la. I ka ɲuba saga a bɛ kɔntine wa. a bɛ kɔntine n bɛ nɔgɔya kɔnɔ dɛ ko tɛ i bari ye. bari ne de tun bɛ na taa ye kɔnɔwari min sigira tɛnɛ kɔnɔ a ka ca kojugu. a ka ca tiɲɛ na. walahi bɛɛ sigira kan kɔnɔ ni tagali in telima ma se ka kɛ a bɛ degun dɛ. fɛn min tun fɔra ɲuguba saga bi kɛ u ɲɛ min na ni min ye n wele min nɔgɔya bɛ ten wa furu min fɔra o furu ta in bɛ ten kosɛbɛ Kɔdiwari ne tun bɛ t'o de kɛ maa o maa ɲɛ dara n kan n'i y'a di ma i ye furu sɔrɔ mɛ a bɛɛ fɛn ne filɛ maa tɛ se ka taa k'i ka du to tasuma la n'o tɛ u b'a yɛrɛ i ma ko t'i ka du la Mali bɛ yɔrɔ min na bi maliden bɛ kan ka hami ni Mali ye n'i ye maliden ɲuman ye i kan ka hami n'a ye diɲɛ bɛ ɲina komi sogo sara dalen anw ye yɔrɔ bɛɛ la Mali ma anw ye sara min cɛ Mali de don fasa don wa kolo don wa o kɛra anw gɛrɛsɛgɛ ye maa ti ba i ɲɛ koli mɔ ka ci la dɛ anw gɛrɛsɛgɛ de ye Mali Mali hinɛ minɛ ka tɛmɛ o ka to daga kan maliden ɲuman bɛɛ kan ka Mali hinɛ minɛ ka tɛmɛ a ka dufa kɔnɔna kan maliden ɲuman bɛɛ kan ka Mali hinɛ minɛ ka tɛmɛ jɔyɔrɔ kan jɔyɔrɔ joli joli i y'o de sɔrɔ jamana in kɔnɔ
i kɛra ministre ye i kɛra fɛn bɛɛ ye i kɛra directeur ye mais o bɛɛ kan o min bali k'i fɛ ne Seku Amadu hali ni ne danna mairie ma mairie y'a sɔrɔ ko kelen ne bi dan o ma ni y'o sɔrɔ n bɛ Ala barika da mais dɔ ko de ye fɛn ka sa fanga la mais sa la o bɛ na ni k'i min n'a ka kan Ala yɔrɔ o bɛ na n'o kunbɛnniya ma n'o kɛra Ala b'i kɛlɛ malidenw a ye Mali hinɛ minɛ a ye Mali hinɛ minɛ su min donna Mali kɔnɔ joli min bɔnna Mali kɔnɔ san dama in na ale bana ye maa min fa bɛrɛsi t'u ni ɲɔgɔn cɛ ni mɔgɔ min b'o ma kɛ sɛgɛ ye balima tɛ Muti mara la ni min ma da o la sɛgɛ ye balima tɛ Tumutu mara la n'o t'anw bɛ hɛrɛ de kɔnɔ yan bi Mali kɔnɔ yan Bamako yan da ye yan ni y'a ɲagamina anw bolo o ye anw mago sa de ye n'i y'a mɛn aw sigira yan k'a ka seko a bilebali don dɛ n'a bilela e y'o seko a bɛɛ bɛ taa se yen nɔ bari n'a bilenna mobili tɛ yen foyi tɛ ɲa foyi tɛ ɲali kɛ fo a k'a dogo de sa de ka taa o ye hɛrɛ kɛlɛ bɛ maa den bɔ i taya kɛlɛ bɛ maa ka du bɔ i taya la kɛlɛ bɛ maa kɛ privé de ye wa kɛlɛ bɛ maa bila maa wɛrɛ sago de don o tuma na Ala kana kɛlɛ don Mali kɔnɔ n'i y'a ye Côte d'Ivoire taga bɔra a ma tellement ye fɛn min bɛ yan sisan anw b'a dɔn wa ne ti o fɔ aw ye ni y'a fɔ a bɛ kɔnɔ kan mais foyi ti bɔ a la Mali kɔnɔ foyi tɛ Mali sɔrɔ Seko ne ye layidu di Mali ma jamana in ni maa o maa y'i tugu k'i b'a ɲagami jamana in n'i y'i tugu k'i b'a ɲagami Ala ti jamana in labila i ye wa i yɛrɛ bi to a dingɛ kɔnɔ Ala ti Mali labila a jugu ye fiyewu jamana in denw Ala t'a labila a jugu ye dɔnnibaaw n'a dɛsɛra ka dugawu kɛ dɔnnibaa ɲumanw n'a dɛsɛra ka dugawu kɛ a ka jɔyɔrɔ nɔfɛ ani sukaro tɔni kelen minnu dira a ma nɔfɛ n'a dɛsɛra ka dafiw kɛ a faso kɔnɔ a y'o k'a yɛrɛ la wa Seku Amadu ye dugawu kɛ jamana in di a tɛ bi joli don jamana in tɛ bi joli kɛnɛ la jamana in tɛ bi maa bolo yan a tɛ bi ni Ala bɛ yen hali n'i y'a sɔrɔ ko ne ka alijinɛ don ko Mali bi bɔ k'a sabu kɛ o ye ne kana don alijinɛ yɔrɔ Mali ka bɔ m'o ɲini Ala fɛ Ala o kɛ Mali ye o se bɛ Ala de ye Ala ka jamana in kisi hali n'a bɛnna ne ka lahara sara ma k'a ban i b'a ta n'i se n'i ka fanga ye mais malidenw tɛ bila tasuma kɔnɔ i bɛ taa bin a dingɛ kɔnɔ ne m'a fɔ e faama karisa ne t'e fɛ e faama karisa ne fana ma ban e la mais ne ti maa dɛmɛ ne bɛ n faso de bolo an ka mɛn nin de ma o tuma se fula mɔgɔ ka na wuju la kosɛbɛ ɲininkali kunba ye min ye dabaliya Abidjan je pense que a kun ye nin ye k'a yira Abidjan fa kɔnɔna Seko bɛ bɛɛ lajɛlen ka bila la nafolo ko papier ko baara ko a mana kɛ baara o baara Seko bɛ bɛɛ lajɛlen ka bila la wa a bɛ kɛ Ivoirien ye ka sababu kɛ a kun kan ka tali min kɛ a ma tali min kɛ Seko ka nɛgɛjuru sira WhatsApp 00223 79 19 99 41 00223 66 57 c'est fila ka tila k'a fɔ ka d'a kan ka tila k'a fɔ ka d'a kan dɔw ye page créé Facebook kan ani groupe kan k'olu ye Seku Amadu ka kalandenw ye ko mɔgɔw ka 20,000 di k'u bɛ nasi d'u ma u fana kɛlen bɛ k'o de kɛ k'a jira u la Seku Amadu ka Abidjan taga ma bɔ ne tɛ wa n ka kalandenw tɛ n'a ye ma dɔw yɛrɛ ye ne ka wolosɛbɛn ɲini k'o date de naissance bɛɛ sɔrɔ n y'a dɔn ne ka wolosɛbɛn date de naissance min b'u bolo a 1958 a 1958 e sigilen filɛ e ni Ala cɛ ne b'o bɔ sisan ne ka cɛkɔrɔba sisan yɛrɛ a 1958 san 60 ani kɔ ne b'o bɔ cogo di donc sisan u y'o sɛbɛn ta bandiya yɛrɛ bolo ma ka groupe dayɛlɛ u bɛ ka donc ko u ye wari min minɛ olu la k'a bɛ 100,000 bɔ donc ne ye polisiw wele polisiw ni gendarmew kɛlen bɛ ka ne entouré n y'a d'u ma fan bɛɛ dɔw minɛlen don u bolo mais u t'o déférer fɔlɔ bari u bɛ ka k'a tɔw yira de u bɛ ka mɔgɔw kɛ cogo min na a bɛɛ bɛ minɛ
n'o tɛ surɔ kuma fɔra e ɲɛna 3h du matin mɔgɔ 2 bɛ na. Donc sisan u kɛlen bɛ ka mɔgɔw fɛ dɔw nana n wele olu yɛrɛ bɛ k'u kɛ n ka kɛlɛcɛw ye olu yɛrɛ arnaqueur ye. Kosɛbɛ olu yɛrɛ bɛ kɛlɛ la ni bɛ se ka kɛ seko la cogo di? An bɛ yɛlɛ groupe in kan i ka tiɲɛ f'u ye ale yɛrɛ b'o la kɔnɔ nin kuja bɛ kɔnɔ tɔrɔ kɛ foro la e yɛrɛ ta. C'est à dire ala fɔra ka bɔ o kɔrɔ u ye namara minnu na bɛn ni ala nana kɛ ko Abidjan d'a ma bɔ u tora rɔ. Olu ye janfa kɛ u ye mɔgɔw ka wariw minɛ Seku Amadu tun tɛna taa Abidjan bilen dɛ Abidjan daga bɔra a ma donc u ye minnu ka wariw minɛ aya a ye wuli u kɔ ne ka kalandenw tɛ n t'u dɔ bi n t'u dɔ sini n'a ye maa min sɔrɔ bon kɔnɔ ko Seku Amadu ka kalanden ne b'a bila yen diɲɛ bɛɛ ne ma kalanden sigi dugusi la wa n'i y'a sigi ne b'a yira ne siranna maliyɛn ɲɛ ka kalanden sigi nin de kama ne t'a fɛ ka min mɔgɔ joli la n t'a fɛ ka min maa si joli la. Kuma ye nin de ye donc a y'a janto a la maa mun ka hakɛ b'u bolo groupe sanfɛ a yɛrɛw nɔ don dɛ n'i bɛ se ka plainte kɛ u ka plainte k'u kan n'a y'a ye Seku Amadu photo b'a kan yɔrɔ o yɔrɔ a ye plainte kɛ u kan ne de ko ten groupe kelen de bɛ ne bolo o groupe kelen bɛ Facebook sanfɛ ne yɛrɛ denkɛ de y'a créé o groupe in o bɛ ne yɛrɛ sagoya de la mais tɔ minnu filɛ ka yira u la ne t'a kalama bi n t'a kalama sini donc k'a fɔ ye ne ti sanfɛ n'u taara u sigi bon kɔnɔ Abidjan ko Seku Amadu ka kalandenw a ye na nasi d'a ma 20,000 ayiwa n'o kɛlen don sisan u b'aw raser mais ne tɛ yen dɛ wa ne tɛna taa fana aw sago ala sago o tuma na n bɛna cadeau min di ka fara a kan a b'a tulo ɲɛgɛnɛ jɔ a y'a tulo jɔ nin yɔrɔ in ka gɛlɛn kosɛbɛ ala ko maa n'i b'i ka fini ko don min fini ko don bɛ maa la ni fantanya b'i la cɛ dɔ nana jɔnni Bilali ye nin kuma in lakali a nana sɔrɔ ni alakira sigilen bɛ u bɛ ka ala kelebanjiya a ko o tuma na alakira ne nani ma fantanya de bɛ n na alakira ko fantanya bɛ la a ko ɔhɔ a ko dugawu kɛ n ye walasa n ka fɛn sɔrɔ kira ko a ma i ka fini ko alamisa don ani juma don ni fantanya b'i la a y'i bolo si u di kulu ɲɛ a ko ale cɛ y'a ka fini ko alamisa ni juma o kɛra tuma min na nafolo buguna kabini n'a bɛnna seli la farada o farada ka n'o bɔ a la ka n'a kɛ kunɔ o kunɔ a bɛna juma o juma ka n'o bɔ a la k'a kɛ kalo kɔnɔ cɛ yɛrɛ ti ye bilen nafolo cɛyara a seginna ka na don dɔ alakira ma a ko ne bɛna kunnangoya kira i bɛ dugawu kɛ n ye ne dɛsɛra silamɛya la alakira ko a ma a ko ti dɔwɛrɛ ye i ka fini ko araba don ani samedi don cɛ y'a ka fini ko la a ka nafolo kɛra ye komi i ye tasuma don a la a banna pewu ne fantanya bɛ maa min na i ka fini ko alamisa ni juma i bɛ wari sɔrɔ a y'a janto o la n'i ye fini kura kala don min na ka bɛn samedi don ma ka taa bila tailleur la ka bɛn o ma a ka kala n'i ye fini don i la n'i ma ja i bɛ taa kaso la n'o ye soit joli kɛnɛ ka kɛ k'o fini bilen a b'a janto o la o tɛ fini kala don ye n'i bɛ taa taama gansan dɔ la taga samedi n'ala sɔnna i bɛ segin yɛrɛ la a y'a janto nin na. Ni maa min b'a fɛ ka furu i ka don sina ma sina bɛ donw na ntɛnɛn ka sina o de ye alamisa ye tarata ka sina o tuma na o de ye samedi ye sina bɛ donw na ka taa fila fila ntɛnɛn ye tasuma ye baw o tuma na ntɛnɛn ye tasuma ye awa alamisa ye fiɲɛ ye o ntɛnɛn ye tasuma ye tarata ye ji ye ntɛnɛn den ni tarata n'olu ye furu kɛ foyi ti bɔ o ka so sisi bɔ. Aw bi bolo ba bi no fani ba ni so na ti ke fo ibi aya jandu ko nu de kete o tuma na sa ala kira sallallahu alaihi wasallam sayyidina ali ni ngali do ke ala kira ko ama ako ya ali karama allah wajha ako mina fe no fiye ni yalla damu ba de muso ka kola ako kuma mina ni furu muso bi fe kana na muso ma idale me yoro ati sura banala ibi jebe yala ibi fura sɔrɔ a la a ko ali kuma min na sa ni mɔgɔw ma n ka ca dugu kɔnɔ i tulo bɛ sengaw na i kana se furumuso ma ni den sɔrɔla a kɔnɔ a den bi kɔrɔ kuma min na tulodimi b'a minɛ a tulo bɛ girin
Akoya Ali afọ muso lasirita akana kɔlɔ dayɛlɛ su dugu kilamo wali fitirida n'o kɛra kaba den min bɛ sogo ni bolo cɛ a bi kɔlɔ kɔnɔ filɛ ni den bangera den bi kɛ bobo ye akoya Ali kana na muso ma k'a sɔrɔ a bolo bɛ laada jeli la n'o kɛra a ko den bi ba i la akoya Ali kana na muso ma k'a sɔrɔ foyi nege t'a la ni den sɔrɔla a kɔnɔ den bɛ su ka k'i kan akoya Ali kana na muso ma ni nana ma faradal la finikolon kelen cɛ ni ba aw ka jɛ o la k'aw nettoyer ni den kɔrɔla dɔrɔn a bɛ n'a ye fa dɔgɔya dɔrɔn a bɛ ba dɔgɔya ni ko n ko ye den akoya Ali ka n'i ɲɛ damu ta furumuso kan n'i ɲɛ damu k'a ta libérer la ni den sɔrɔla a kɔnɔ den min kɔrɔ tuma min na ɲɛko bi bi a kan akoya Ali kana na furumuso ma wala ka tile waati I kana na ma o la kunkolo bɛ bɔ a hakili b'i cɛ ten o bannen I b'o ta ka yaala ka dɛsɛ akoya Ali a fɔ muso lasiritɔw ye fitirida waati ani su fɛ du kɔnɔ du cɛmancɛ u kana bloki bɔ u kana k'u sigi a ko n'o kɛra kɔnɔ dɔw bi tɛmɛ n'o jadara muso lasiritɔ kan a den mana bange den bi kɛ ɲama o den maa si k'i bolo san 4 den tɛ sigi wa fitirida fɛ ko ni b'o cogo la akoya Ali a fɔ muso kɔnɔmaw ye u kana bamasogo dun ni den bangera o den bi kɛ nɛnti k'a da kɔnɔ dɛ n'a ye balo sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ a b'a dun bari nɛn tɛ bama da kɔnɔ a ko muso lasiritɔ kana ndogosogo dun ɲinɛw kɛlen ka tigaw cɛ k'a dogo dilaw ɲukɔrɔ muso kɔnɔma kan'o dun ni den bangera I woloden a b'a dogo e yɛrɛ la e min y'a mansa ye Ala ni den dilan bolo wa a bi kɛ nson fana ye muso lasiritɔ ka tigɛ kɛ a jalakun na fini jalakun na k'o sira k'a bi k'o wɔrɔ k'o ɲimi ni den muso ye muso min b'a da k'a kɔ don a cɛ ma dilan a kɔnɔ ni den sɔrɔla o den bi ɲɛnatigɛ dɔrɔn n'i ye fɛn ɲini I den la a b'a f'i ye kɛnɛ kan ni ba ye fɛn ɲini a la a b'a fɔ a ye maa foyi tɛ ne bolo o b'a sɔrɔ wari b'a bolo I yɛrɛ woloden n'i ma taa saraka dɛmɛlikɛlaw fɛ I t'a bolo fɛn sɔrɔ e min b'i da k'i kɔ don I furu cɛ ma dilan ne baw a y'a janto nin yɔrɔw la a y'a janto nin yɔrɔw la n dun bɛ ka k'aw baro dɔɔnin an bɛ bi lɛna ta bila yan dɔɔnin ka bon a ka jan kosɛbɛ dɔw nana ni fɛngɛw ye ko ka dugawu k'u ye dɔw ta kɔmi ka a ba ko o tununa la ko ka dugawu k'a ye muso dɔ minnu bɔra dɔw fana bɔra kungo jan ka denmisɛnw bɛ k'u ma minɛ k'i ka dugawu k'u ye ko dɔw bɔra kungo jan ko denmisɛn dɔ bɛ yen k'a ba tununa la ko ka dugawu k'a ye a bɛ min k'a ba tununa la Allahu Akbar a ba tununa yala fa tɛ yan a fa bɛ yan fa banna a ye den kelen sɔrɔ fa min fɛ awɔ fa banna fa bannen awɔ a taara cɛkura y'a furu cɛkura ko k'a ɲɛ ta ye ni cɛkura ko k'a ɲɛ ta ye ba taara n'a la fini da fasɔrɔ mɔgɔ ninnu hali tɛ den kelen ye sa fasɔrɔ mɔgɔ ninnu bɛ sinamu sa k'u ta ye n'u b'a gosi u b'a cɛ ta n'u y'a cɛ ta n'a ye sɔgɔma seli min a tɛ tilelafana to dun n'a ye surafana to dun a tɛ sɔgɔma seli min a kɔni nana se ka bula jamana la ne buramuso t'ale mangoro feere a ye mangoro mɔbili kɔnɔ mɔbili fa kan k'o warawara a nana jara yan mɔbilitigiw y'a fɔ k'u bɛ dan ye a y'a fɔ ne buramuso ma ko e de bɛ taa min ko ne tɛ yan dɔɔni wa ko na ko a taara ne y'a dumuni bɔ a y'o dun ne yɛrɛ kasira ne ye dumuni bɔ ka d'a ma a ko ale kɔni b'a tilelafana seri min sɔgɔma daraka min a tɛ tilelafana a ma tilelafana dun a tɛ surafana to dun k'ale kɔni tɛ yan dɔ minɛ k'ale k'a ba ye a faamuna donc a ti ba in yɔrɔ dɔn a tɛ ba yɔrɔ dɔn ba in taara a kun fɛ yan ba ni furulen cɛ wɛrɛ fɛ sa dɛ mais o furula cɛ wɛrɛ fɛ a m'a ɲini ba somɔgɔw fɛ yan o b'a ye ba furu ale kelen ni ba kelen yan donc somɔgɔw m'a fɔ a ye a bɛna ba ye ayi a b'a ye awɔ an bɛ kɛ seere Ala bɛ k'an seere
Nizabia kele konoya ala sona bay bi kula do fana ko ta di fe sa no te ala boke ni de mesra mi fe abonga sra re di fe am ke chengana bete mena ni aha mi dugo kai ni ala sona ala ni ebe an tunye kele nye wati do ala e angefla kanche ya fo ka mbulu fa ala e oke no pe ko ala bisola amba ni ala fe ni dey ala ka masa irala ala ka bayirala ala ka bayirala ala ni ala kira boya ka salli ala nabi otumana mama ye boya ke aha ko ka dugo ke bazuma nai aba bolo ja amena dugo ke sisa hamiyo hamibe mama la ibolo ja ni ala sona dugo bina ke ko ka dugo ke shefu ye aka kala بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين واهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب التمام وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب الأمم الأزرق وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب جهنم الجحيم وقنا عذاب النار ربنا وقنا عذاب الحطمات وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب يا الله يا جبار يا وحيد يا سماء الغني يا بشير يا حكيم الجواد لحق اللهم صل على سيدنا رسول محمد الكرام الكاتبين وإمام المرسلين صلوات الله وحبيبنا وسفينا الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يسمع له إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم والأيمان وشياه سنوه السماوات والأرض ولا يعود حفظهما وهو العليم العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الكريم محمد الرسول اللهم صل على سيدنا رفيع درجة المحمد ابن عبد الله الكرام الكاتبين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي صلى
وسبح وسلم تسليم صلي سبحان ربي رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين.